An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ natara san kalo 6nan juin kalo don bi y'o tile 14 ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye furanjɛlɛkalo ye an b'a ladan k'a fɔ bi y'o tile 15 ye san kalo 11 na don hijira san 1443 san dugu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ. Kauladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na jɛnɛ marabolo kɔnɔ na ko wulikɛjɔ kɛbaaw ye maa 3 ni k'olu bɔnɛw ni na karido ko kɛra cogo dɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kunungo dɔgɔfirikaw fɛ an ka jamana lakanabaaw mugujugu dɔ donn'u ɲɛ o kɔfɛ u tilala ka siraban kasara sɔrɔ kunungo dɔgɔfiri kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na furancɛla fanga olu kɛlen kɔfɛ ni ka se ka baaraw sigi sen kan o san kelen dafa kɔnɔ na o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara la sama balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔnna k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na yirala k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ basigi kɔni k'o bɛ kɛ cogo yɔrɔ ni yɔrɔ nka waati kelen kɔnɔ jariwala tigilamaw k'u kɔni u bɛ yɔrɔ dɔw la ka taama n'u tɛ dogo la kunnafoni na kunungo ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɔ Siribala marabolo kɔnɔ na ka taa Pogo ale marabolo kɔnɔ kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ ko jariwala tigilamaw k'u kunungo k'u moto camanba de tɛmɛna maa caman ka yeliw la minnu bɛ n'u kun tɛ dogo la a yirala k'a fɔ ko marifaw tun b'u bolo nka o n'a ta bɛɛ kɔnɔ na dɔw ka fɔ la ko nin tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana lakanabaaw bɛ wulikajɔ minnu kɛ ni ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛ s'u ma k'o de kama n'u yɛrɛ kɛra u mana taa ɲɔgɔn sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ minnu na k'a dɔw bɛ yɛrɛ ɲini bolo ka maa caman ka fɔ la kuma kolomɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ bi fɛn bɛ sen kan ni maa bɛ se k'o fɔ jamana in basigi lafiya Ala kan ka jamana bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ furanjɛla fanga u sigilen kɔfɛ san kelen o dafara san kelen dafa in kɔnɔ na yalima baara jumɛn de bɛ sen na min ka dɔn k'a fɔ mouvement faso kanu ye min ka dɔn k'a fɔ Aliyu Musa Keyita ale b'a hakilila di baara in bɛ cogo jumɛn de la an ka lamɛn. minnu ɲɛna fɔlɔ lakana yɛrɛ o tasira fɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ Mali tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ lakana tun tɛ anw fɛ yan nɔ Mali yɛrɛ cɛmancɛ yan fan fɛ mɔgɔ tɛ se ka kungo kɔnɔ bilen jago tɛ se ka kɛ foyi yɛrɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔ tun bɛ faga kɛmɛ donc an bɛ don min na bi an bɛ se k'a fɔ lakana sira fɛ u baaraba kɛra o la sabati kɛra jugu de bɛ ka faga bi kosɛbɛ fɔlɔ la an tun b'a mɛn ko Mali sɔrɔsiw fagara 120 siwiliw fagara 20-30 mais bi jugu de bɛ ka faga 100-200 i n'a fɔ an bɔra la min kɔsa in na mura donc o sira fɛ an bɛ se k'a fɔ an nimisi wasara jamanadenw yɛrɛ fana nimisi wasara donc jigi an jugu bɛ ka tugu ka taa fɛ donc an b'a ɲini fanga tigilamɔgɔw fɛ halisa k'u cɛsiri o yɔrɔ in na bon min fana ye dɛmɛ fana sira ye tuguni an b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita ale ye a kanu nafolo min bɛ bila ale yɛrɛ bolokɔrɔ k'a ka i wasa don o la ale y'o tilayɔrɔ 3 ye tilayɔrɔ 2 k'o ta k'a b'u kɛ ka jamanadenw dɛmɛ minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na o de sira fɛ an y'a ye san kelen kɔnɔna na a sera ka château 200 ɲɔgɔn la k'o di maliyɛnw ma maliyɛn bɛɛ y'i ta sɔrɔ a la diinɛmɔgɔw b'a la églises b'a la misiriw b'a la écoles b'a la dugu yɛrɛ b'a la minnu tun bɛ jugu gɛlɛya kɔnɔ donc o sira fɛ an bɛ se k'a fɔ baaraba kɛra minnu fana tun bɛ yen nɔ sumanko gɛlɛya bɛ minnu fana na Asimi ka nin baara kelen in fɛ a wulila ka balo a ka ca ni balo 500 ɲɔgɔn na ye k'o ta k'a tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bon an cikan b'an bolo k'a lase u ma an b'a fɛ halisa k'u cɛsiri baaraba kɛra dɛ belebele kɛra nka tɔba de bɛ halisa lakana yɛrɛ sira fɛ c'est vrai bi an nisɔndiyalen don nka a tɔ ka ca dɛ. ne tun bɛ tali kɛ Aliyu Musa Keyita la u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya Ala kan ka jamana bila o sira kan an b'a ladan k'a fɔ hukumu kelen kɔnɔ na Mali ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga furanjɛla fanga ka san kelen dɔrɔn ale yɛrɛ bɛ hakilila di a ko kan ale ye ɲɛfɔli k'a ko kan an ka ministre ɲɛma lamɛn. yɔrɔ o yɔrɔ ni gɛlɛya b'a la n bɛ se ka garanti kelen d'a ma an ka ɲɛmɔgɔw soldats ɲɛw bɛɛ k'i labɛn u bɛ labɛn min kan a kuma tɛ se ka fɔ kɛnɛ kan parce que an b'a dɔn ko ka continuer ka sira tigɛ solution t'a la o tɛ laban o terroristes ka base kɔrɔlen u ka base de b'u bolo u ka carburant bɛ yen u b'u ka machine réparer u bɛ dumuni kɛ u bɛ ka fɛn bɛɛ o base ninnu bɛɛ détruira sisan armée y'u bɛɛ ci lakanako ani justice ko n'i bɛ décision ta olu la i b'a kɛ dɔɔnin dɔɔnin i b'i muɲu f'i k'i labɛn kosɛbɛ bi MINUSMA tali ko an m'o décision ta ani Russie ta in comme n y'a fɔ aw ye Russie ye Mali teri ye kabini indépendance la jamana fɔlɔfɔlɔ min ye Mali dɛmɛ k'a ka armée sigi ka ɲɛ o ye Russie ni Chine ani pays socialiste Union soviétique binna Russie de bila nɔ na
an ka sɔrɔdasiw a fanba o formula Russie la kɛlɛminɛnw fanba a sanna Russie fɛ fɛn min mɔgɔw dabali ban o ye k'a fɔ ko san 30 kɔnɔ an ma se ka taa Russie fɛ k'an dɛmɛ an kun bɛ kɛlɛ la o décision de taara président Assimi Goïta ale n'a ka gouvernement u ye décision ta comme u b'an bali an ka kɛlɛminɛnw sa hali n'a ye min sa an bɛ wari sara u t'a d'an ma an fana ko n'o don an bɛ taa mɔgɔ min fɛ u tɛ se ka min bali a ka fɛn d'an ma bi diɲɛ bɛɛ la gɛlɛya bɛ yen sisan Mali la comme embargo in bɛ yen a kɛra comme psychologie hali ni kungolodimi ye mɔgɔw min minɛ u b'a fɔ ko embargo de don hali ni mɔgɔw ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ u b'a fɔ ko embargo de don k'a sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ par exemple n'i ye sukaro sɔngɔ ta n'i ye tulu sɔngɔ ta jamana minnu bɛ sukaro ni tulu produit coronavirus kama u ma produit 2020 ani 2021 la donc a tuna yɔrɔ bɛɛ la ni fɛn dɔgɔyara dɔrɔn a prix bɛ sɛnɛ n'i taara Europe jamana ninnu la tulu litre kelen a prix augmentera siɲɛ 5 k'a sɔrɔ embargo tɛ yen n'i taara Amérique ni Canada ninnu olu bɛ pétrole produit mais olu ka litre u b'a fɔ ko le gallon ou le litre a bɔra $1 fo $4 la k'a sɔrɔ embargo tulu kan jamana min bɛ Mali kɛrɛfɛ n t'u tɔgɔ fɔ mais les voisins a b'u dɔn u mɔgɔw bɛ wuli k'a bini 4 heures vidéo bɛ yen u bɛ yaala u bɛ tile 2 kɛ mobili jɔlen u tɛ se ka gasoil sɔrɔ k'a kɛ dɔw yɛrɛ ka aéroport datugura tile dama dama ala barika la gɛlɛya bɛ Mali la mais an ma s'o ma fɛn bɛɛ bɛ na accélérer parce que ko caman bɛ an kun y'a boloda comme an kun bɛ négociation la an kun t'a fɛ k'a bɔ kuma wɛrɛ kana bɔ a la CEDEAO nɔfɛ o de kama a ye fɛn caman labɛn an ma bɔ n'a ye ni nga batali kɛ Dr Sokɛli Kukala Mayiga la y'a fɔ cogo min na jamana yarabi ala la ka bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye jɛnɛ marabolo ye kari do ko jariwala tigilamaw y'u kunda jɛnɛ dugu dɔ kan o kɔni kɛra fɛn ye u ni donsolakaw ka tuɲɔn na o tuɲɔn kɔfɛ a yirala k'a fɔ k'u ye wulikajɔ kɛ u ma se ka don nka u segintɔ la u taara baga mɔnikɛla dɔw ma maa sɔrɔ bonyankɔri k'olu bɔnɛ ni na ko hali bi u fure dalen bɛ u ma se ka ta fɔlɔ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Tayiru Kanpo b'an bolo nin waati na ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Tayiru Kanpo ni ka bɔ Kumanga Jɛnɛ mara la. Tayiru Kanpo an ye kunnafoni sɔrɔ n'o bɛnna dimanche ma ko Jɛnɛ marabolo kɔnɔ na ko jariwala tigilamaw taara mɔnikɛla dɔw nɔfɛ ka taa u bɔnɛw ni na a ko kɛra cogo di? Abulaye Kulubali dimanche don jariwala tigilamaw y'u kunda Jɛnɛ mara dugu dɔ kan ko Cɔkɔrɔbugu. U ni donsolakaw kɔni karila ɲɔgɔn na a kɛla mugu ci ko dan ye. Donso ninnu kɔni y'u gɛn u ma se ka don dugu la. U bɔrɔbatɔma taara sɔrɔ mɔgɔ 3 bɛ mɔni na kɔ dɔ la. O kɔ bɛ Cɔkɔrɔbugu tɔgɔ ye ni Jɛnɛcɛ la. U taara o mɔgɔ 3 min sɔrɔ u ye olu bɔnɛw nun na. Hali sisan an bɛ yɔrɔ min u su ma ta fɔlɔ. Weleli kɔni dala fanga tigilamɔgɔw ɲɛ an bɛ k'u makɔnɔ an m'u ye fɔlɔ su ninnu kɔni dalen bɛ yen. Jamana kun bɛ basigi kan tiɲɛ de don mais yɔrɔ ni yɔrɔ de bɛ yen fo fanga tigilamɔgɔw ka u hakili to o yɔrɔ de la. K'a daminɛ anw fɛ Jɛnɛ mara kɔnɔna na fo ka taa gosi Moti n'u ɲinɛna o yɔrɔ kɔ basigi tɛ se ka na o yɔrɔ la. Jadisi kɛlɛ nin bɛ position min na sisan terroriste kɛlɛ a ma nɔgɔ an kɔni b'u wele de u ka yɔrɔ in magɛn fanga tigilamɔgɔw u b'u seko bɛɛ lajɛlen na u bɛ ka baara kɛ an ɲɛ b'a la fɛnɛ mais kɛlɛ nin bɛ position min na Jɛnɛ mara in ɲinɛna man ɲi degun bɛ yen ni basigi kɛlɛ yɔrɔ la olu fɛ sɛnɛ bɛ se ka kɛ mais a bɛ position min kɔni na n'a taara ten sɛnɛ tɛ kɛ Jɛnɛ mara in na ɲinɛ fɛnɛ an kɔni bɛ mun ɲini fanga tigilamɔgɔw de fɛ k'a fɔ an donna an bɔla o de kana kɛ ko in na u kana bɔ yɔrɔ in de la parce que yɔrɔ ma nettoyer k'a minɛ anw fɛ ka don burugu kɔnɔ fo ka taa gosi Moti danga na jadisiw b'a kɔnɔ a kɛlɛ fana ma nɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la parce que kɛlɛ fɔsɔn min ne ko i b'a kɛ nin cogoya dɔ ye a bɛna nin tɔgɔ tiɲɛ ye fanga tigilamɔgɔw fana ma a kɛlɛ bɛ kɛ ɲɛmajɔ de ye fo jamanadenw dama de k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka formation ɲɛnama di faamaw fana ma a tɛ se ka taa o de kɔ parce que mɔgɔ ninnu tiɲɛ na se kɛliw la mais u yɛrɛkɛ bɛ yɔrɔ ni yɔrɔ de n'u farala ɲɔgɔn kan ka groupe sɔrɔ u bɛ taa bɛn dugu dɔw kan o bɛnkanni kɔnɔna na ni faamaw welela u t'i kun ka se yen o de kɛn bɛ degun ye Jɛnɛ mara in kɔni kan bi k'a fɔ jamanadenw fana ɲɛ bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la tiɲɛnikɛ ma gɛlɛn o ɲɛri de ka gɛlɛn jamana in bɛ ka taa ɲɛri sira de kan bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'i ye tiɲɛnikɛla ye tiɲɛnikɛla tɛ feere la n'i ye tiɲɛnikɛla ye i ka formation di u bɛ se ka yɔrɔ in majɛ cogo min kɔsa in na sisan Jɛnɛ alimanba yɛrɛ wulila fo Bamakɔ ka taa kuma nin ɲɛfɔ u bɛ baara la dɛ mais hali bi hali sini u k'u kɔfilɛ Jɛnɛ mara in na sɛnɛ yɛrɛ kɛ jɔrɔ bɛ anw na bi ɲɔdan se la an tɛ se ka danni kɛ u bɛ bɔ yɔrɔ ni yɔrɔ maa kelen maa fila n'u y'a ye u b'a fa olu fana man ca bi ko ye mais u mɔgɔ damani mana fara ɲɔgɔn kan u bɛ tiɲɛni kɛ ka aw fana fo a ka baara la jamanadenw jamana kɔ kan bɛɛ bɛ a ka kunnafoni lamɛn ala ka an ni aw sara. ni bɛ tali kɛ Tayiru Kanpo la a y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya an bɛ dugawu kɛ ala k'o sabati n'an bɔra yen an bɛ taa san marabolo kɔnɔna na wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin siyɛnsokaw fɛ yen olu ka poste ma baara in yɛrɛ kɛra kɛcogo jumɛn de la Lasɛni Jawara ka bɔ sisan a kɛra i ka dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ de ka mobili k'i ka dɔn o tun ye billet laban ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ maa min fara a ye billet di dama olu ka mobili ma n'i y'a sɔrɔ sɔɔni olu welela k'a fɔ ko bɛnkanna wala tigilamɔgɔw nana ka na
mam ya poste la kana bonani na ya saka ne pratique dama la sen jawara ni wati na ke kale bambulo la sen jawara ba nya foyer ka bossa angala me neto la sen jawara ka bossa ya bani transport ka laskite la sen jawara anye kuna foni soro alamsado sogomara fe sienso postu la marfatigi do ku nana yino kana gelata ka nyesi yen postu ma ko de ka mobile kungera mobile labanye mi temena dama ko wuliga do kera ka nyesi postu ma ako kera chugodi ablay ya fa to mi sonda fe anga molu mi bo muti kana na se peaji la bama to mi yere faturani ale yere de bi labandi anga karmo ma ka paraji wuli bani transport carte temena kana bo sienso yan ga se sabi yorola ka bo sienso kata dugu kono 9 km mais ka bo peaji la kana se sienso postu la peut-être 3 km donc ale postu niveau la dron ale terge do téléphone chama ko uyemuguchi ka chela 500 peaji la mi information dalema o ko ko lu tume diton ne kono o diton mu ka ta muti mo nu kelen borani marfa ki ni jo mobili fere ka bossa kapta muti ko lu bloquer ka marfa nya suma kelen fana bora ki nyesi muti ma mobili fana be bo muti fana kana ka marfa nya suma bon ton nu dona sakata 50 lan nu jini ku ka tienu ke jatigi wala tigla mo fe o kale o ka mission na sa u soro wakata una na moto de fana la u bana o operation o signa o moto kelen parce que mo ko fana ku jole no ku lage o lu fana ku saranen manu no jari wala tigla ma u ma se ka fulu do wal ma bandu de do no e benga ne kelawe ame se ka fo bandu do jatigi wala tigla mo a be bala parce que bandu do muna una na ka do ka chefa war mun ni famu be kota o ko be tuguni fe de mo traumatiser a be jatigi wala tigla mo ni to fula be bala a bɛɛ ni mɔgɔ kelen ye parce que u ka wale kɛcogo bɛɛ ye kelen ye ni kɔni nana ka na mugu ci adamaden dɔ la kɔni ye mɔgɔ tɔw terroriser o ye cɛ faga min kɛ wari minnu tun b'a bolo yen u y'o bɛɛ cɛ minɛ ka sɔrɔ ka taa don papiye fɛn bɛ yen o essence de bɔn ka so bɛɛ minɛ mais o y'a sɔrɔ nafolo fɛn kɔni tun bɛ yen o y'o bɛɛ ta ka taa kana tigilamɔgɔw ne disposition ma ta min ka girin ni nin ye Ablaye a ko a bɛ nin ka mɔgɔ damala ban dɛ fo disposition kangaran de ka ta ka sɔrɔ ka ninnu kunbɛn ka tila tuguni ka patrouille fana caya sira in kan su ni tile bɛɛ san donda bɛɛ ani dugukɔnɔla ani postu ka renforcer mais an b'a ɲini adamadenw fɛ halisa sécurité mana k'i bolo cogo cogo à 100% mɔgɔw tɛ se ka mɔgɔw sécuriser 100% mais n b'a dɔn faamaw kɛlen don ka girinajɔ min kɛ yanni sangɛmɔ in cɛ olu yɛrɛ de b'o dɔn pour que ni ɲɔgɔn wale wɛrɛ kana kɛ ka bɛn sangɛmɔ ɲɛkɔrɔ wa nin bɛɛ kun ye de ka mɔgɔw jatigɛ u kana se ka t'u ka baarakɛyɔrɔ la ka mɔgɔw jatigɛ u kana se k'u ka walew kɛ an bɛ don min na ko bi tiɲɛ la u b'u se la mais hali bi an yɛrɛ fana k'u dɛmɛ population avec les informations parce que ni mɔgɔ ninnu b'an cɛma de ni information dira a bɛ fanga tigilamɔgɔw dɛmɛ baara la mais olu yɛrɛ fana ka disposition kura ta quoi parce que n'i y'a ye a kɛra 8 heures n'a kun kɛra sufɛ an b'a fɔ n ko sufɛla don mais tilefɛta min dontɔ filɛ la ni c'est grave u kan ka disposition ta jour et nuit pour que ka mɔgɔw sécuriser. Ni ba tali ka Lassine Jawara a y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya fo an bɛna yɛlɛ ka jɛni ka hakili fara ɲɔgɔn kan jamana in ka se ka bila basigi minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an balada k'a fɔ ntɛnɛn dɔgɔfirikaw fɛ yen min ye jariwala tigilama ye u nana i ka dɔn k'a fɔ mugujugu don an ka jamana lakanabaw olu ɲɛ yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ o ye démission ye n'u kun tɛ ka pɔn min k'a wuli ka tɛmɛ n'a kɛra sɔrɔ ye mara bɛɛ yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn ka taa pɔn in ka taa labɛn o min kɛra o pɔn kelen o yɔrɔ ninnu na tuguni kunun u nana mugujugu don an ka jamana lakanabaw tɛmɛtɔ la ɲɛ o yɔrɔ la an balada k'a fɔ ko nin mugujugu in pɛrɛnna a kɛra kasara ye nka dɔw jɔngɛnna sen fɛ o tɛmɛna dɔɔni o kɔfɛ an ka jamana lakanabaw fana olu bɔtɔ la dɔgɔfiri marabolo kɔnɔna ka na jabali an b'a ka f'u ka mobili dɔ ye siraba ka taara sɔrɔ n'a bɔra ka bin ka maa dɔ ni to a ko sen fɛ yaasa ka nin fila bɛɛ ye pratique di an ma Mamadu Sumuni b'a bolo nin waati in na ka bɔ dɔgɔfiri an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mamadu Sumuni ka bɔ Ɲɔnɔ dɔgɔfiri. An ye kunnafoni sɔrɔ kununko ntɛnɛn ko an ka jamana lakanabaw ko janjugu dɔ bilala u ɲɛ jariwala tigilamaw fɛ ko fo u yɛrɛla ja in kan k'a kɛra kasara ye a ko kɛra cogo di. Ablaye kununko 7 heures ni 8 heures cɛ an ka fanga tigilamɔgɔw bɔra u ka kan dɔ filɛ nin ye ka taa Nampala côté la u bɔra kan na k'u bɛ taa mission na Jabali. Ala kɔni y'a kɛ maa ninnu ye janjugu daw ye fɛn dɔ bɛ yen nɔ ko divisɔri u ye janjugu daw ye divisɔri na. U y'a wuli o y'a sɔrɔ civil dɔw fana bɛ foro kɔnɔ baara la yen. Ala kɔni y'a kɛ nɛgɛmorofɛn kɔni ye maa kelen sɔrɔ olu la. Surasiw yɛrɛ dɔw joginna u la. O kɔni kɛlen jogiba ninnu kɔni surasiw y'u ta ka taa n'u ye u ka surasi kan na. O kɔfɛ an ye kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ ko kura ko kununko ntɛnɛn kelen ko an ka jamana lakanaba minnu bɛ dɔgɔfiri marabolo kɔnɔna la k'olu ka mɔbili ye sirabakan kasara kɛ a ko kɛra cogo di. Ablaye o fana kɛra ka bɔ dɔgɔfiri kawɛ niveau la dugu dɔ bɛ dɔgɔfiri commune kɔnɔ ko dɔgɔfiriba o ni kawɛ niveau la u natɔ la k'u bɛ taa mission fana na Jabeli o kununko kelen in na ye Ala kɔni y'a kɛ mɔbili y'a essayé k'a bɛ taa n'u ye Kandari kɔnɔ
a y'a tigɛ minnu b'a kɔnɔ olu kɔni serina ka bɔ mobili kɔnɔ ka t'u bin ala kɔni y'a kɛ an ka sɔrɔsilakaw maa kelen ni tora la maa kelen banana olu yɛrɛ kɔni labɛnw kɛ ka o mɔgɔ kelenw ta ka segin ka taa n'u ye jabali kan kɔnɔ an kɔni bi yan an bi jɔrɔ kɔnɔna o ko la kosɛbɛ sabu olu de bɛ k'an kɔlɔsi n'a kɛra ko olu bɔ u bɛ ka sɔki sɔrɔ o kɔni kɛnɛ k'an lafiya bi an bɛ waati min na dɛ a bi mɔgɔw kɔni hakili waati dɔɔni sufɛ ka fala tigɛ ka na min don gɛtɔrɔn dawolo la sɔrɔsi ninnu o yɔrɔ ninnu donsolakaw de tun bɛ yɔrɔ in kɔlɔsi sɔrɔsilakaw fana ko donsolakaw ka yɔrɔ in to yen ko olu yɛrɛ bi a jate minɛ o de tolen ka o hakili tigɛla k'a fɔ ko donsolakaw kɔni tɛ bɔ bilen fiyewu o de nana ni nin ja in ndali ye an ka fanga tigilamɔgɔw ye an kɔni fɛ n'u dun sɔnna ka a fɔ an ka donsolakaw ye ka yɔrɔ in kɔlɔsi a ka to ka bɔ ka munumunu salo kɛ olu tɛ yɔrɔ min na ka to ka munumunu salo kɛ a ka ca ala fɛ nin ja ninnu u bɛ kisi a tɔɔrɔ ma fala ni jɔtɔba ka surun fala in fana dawolo la tu de bɛ yen u bɛ bɔ tu in de kɔnɔ ka fala ji tigɛ ji ɲɛnama t'a kɔnɔ ka na nin ja in ja ka tila ka fala tigɛ tuguni ka segin mɛ ni donsolakaw bɛ munumunu n'u bɔra o kalama k'a fɔ k'olu bɛ munumunu dɔrɔn u tɛ nin fɛɛrɛ in sɔrɔ ka da ne yɛrɛ kɔni fɛ min kan ka kɛ sɔrɔsilakaw yɛrɛ ka kɔlɔsili bama ka fara donsolakaw kan o k'a fɔ donsolakaw ye u ka jateminɛ kɛ olu yɛrɛ kɔfɛ ne kɔni fɛ o fɛɛrɛ de kan ka tigɛ ka nin baara in ka se k'a bali n'o kɔni tɛ ne ma bali cogoya la komi an bɛ waati min na a ko kɔni y'an degun bi kosɛbɛ olu de bɛ k'an ka jamana lakana n'a kɛra k'olu bɔ o bɔ u bɛ sɔki sɔrɔ tiɲɛ la a kɔni man di an ye an tɛ fɛ a ka kɛ fiyewu sabu an bɛ yɔrɔ min na bi baara kɔmaselen don an yɛrɛ jigi da olu de kan k'an ka baara ninnu an bɛ se ka baara yɔrɔnin mun kɛ n'o tɛ yɔrɔjan kɔni tɛ se ka baara mɛ yɔrɔ surunin minnu bɛ yen nɔ an jigi da olu kan an bɛ ka o baara de kɛ an n'olu. nin bɛ tali kɛ Mamadu Sumunna a y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ kulu dɔw farala ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka se ka taa sɛbɛn ka t'o di ka dɔn k'a fɔ au conseil des collectivités ka taa o jabala la ka taa sɛbɛn fura dɔw ma u ka fɛɛrɛ balalen tigɛ an ka kalataw bɛ se ka kɛ kalata jɛlen cogo min na fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ ka ɲɛsin kalata nataw ma a kumatigi tun ye maa min ye o ye ka dɔn k'a fɔ docteur Abdoulaye Sale ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Bon an bɛ yɔrɔ mun bi na kuma jumɛn bɛ yen kuma mun bɛ yen an bɛ se ka gafe sɔrɔ cogo di n bɛ se ka to kalata ni kalafili bɛ kɛ ani a bɛ kɛ jɛlenya kan o de bɛ wele ko la réforme de la loi électorale komi o ko bɛ sen na an ye mɔgɔ damaw sugandi an ye baarakɛyɔrɔ damaw sugandi ni haut conseil des collectivités o la pour que an ye mun sɛbɛn an ka se ka na o ɲɛfɔli an bɛ hakili jagabɔ n'an y'an hakili jagabɔ ka fara ɲɔgɔn kan an maliyɛnw an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min an bɛ se ka bɛn cogo min a ka ca ala fɛ n'anw yɛrɛ bɛnna an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ala b'a tɔ nɔgɔya. nin bɛ tali kɛ docteur Abdoulaye Sall a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya o min bɛ n'i y'a sɔrɔ ne bɛ yɛrɛ da bɔ kuma la ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an balona k'a fɔ min ye constitution ye n'o ye jamana sariya sunba yɛlɛmani o baaraw bɛ sen na kalo 2 bɔɲɔgɔn k'a baaraw bɛna kɛ jamanatigi y'a baaraw sigili daminɛ sen kan ka ban o min bɛna kɛ min ka dɔn k'a fɔ parti politique kɛrɛnkɛrɛnnen ka taa se kulu ma dɔw b'u hakilila de Amadu Koyita b'a hakilila de o ko sen fɛ ka fara Aïssata Cissé kan olu fila bɛɛ lajɛlen b'u hakilila de ale ye CNT ma ye an k'u lamɛn. Question bɛ posé est-ce que an mago bɛ sariyasun kura de la bi sariyasun kɔrɔlen min bɛ yen nɔ n'o ye 25 février 92 ye fan dɔw b'a la minnu kan ka yɛlɛma parce que Mali problème tɛ sariyasun ko ye Mali problème ye ɲɛmaa ko de ɲɛmaa ka sɔrɔ min bɛ sariya bonya sinon an ka constitution n'i y'a ta sanction degunnen bɛ Faransi constitution la ani principe dɔw bɛ yen nɔ olu ye principe universel de ye quoi diɲɛ bɛɛ de bɛn bɛ fɛn dɔw kan olu ye universel ye n'an bɛ min ɲini dɔrɔn an b'a dɔn bi k'a fɔ yɛlɛmani kan ka don a la ni yɛlɛmani de don bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni kura de bɛ dilan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan wa ni kura bɛ dilan mun de la kura bɛ dilan majɛ juma bɛ constitution kɔrɔlen na f'an k'o fili k'a fɔ k'an bɛna constitution kura dilan nka si tɛ se ka kɛ ni maliyɛnw ma sigi ka kuma. an ka sariya sunba min bɛ yen sisan a sɛbɛnnen don a kɔnɔ ko fasodenw bɛɛ cɛ ni muso a bɛɛ dama ka kan o yɔrɔ in an b'a fɔ ka sinsin a yɔrɔ kan parce que nin cogo in na a bɛ yen mais a lawaleyali gɛlɛyara kosɛbɛ ayiwa cour constitutionnelle fana ale ka fanga dɔɔni kan ka bɔ a la ka di organe unique indépendant ma min bɛna élection organiser président de la république fana ale fana ne ɲɛna a ka fanga ka ca kojugu il faut que cogoya ka sɔrɔ min b'a to ni président ye sariya sunba in ka sɔsɔ a bɛ se ka ɲangi cogo min na o kan ka k'a la. nigi batali kɛ Amadu Koyita ka fara Aïssata Cissé ni tiɲɛlu u y'a fɔ cogo min na jamana in a basigi na lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ anw ka sɛnɛ o bɛ se ka yakubaya cogo min na an ka jamana kɔnɔna na ka wulikajɔ kɛ dun ka fa ka lasabati o tɛ se ka kɛ n'i y'a sɔrɔ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o ma kɛ ka baaraw ni k'olu bila sen kan kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ himiza o kulu ka se ka fɛɛrɛ balalen tigɛ anw ka jamana kɔnɔna na dun ka fa kɛrɛnkɛrɛnnena sɛnɛ o bɛ se ka yakubaya cogo min na ministre min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛko ma Modibo Keita ale b'a ka nisɔn yira sen fɛ an ka lamɛn. Ne nisɔndiyalenba de don parce que an bɛ jamana min kɔnɔ jiko de ka gɛlɛ an fɛ yan donc ni ji tɛ yen sumanw bɛ tiɲɛ aw y'a ɲininka
ɲɔ da ka gɛlɛn ni malo ye bon église ni IER de b'an dɛmɛ o la u bɛ sumansi ɲumanw ɲini n'u ye sumansi ɲuman ye o sumansiw de b'a to an bɛ sɔrɔ kɛ n'a ye sɔrɔ kɛ a b'a essayer an ka da dumuni an b'o sɔrɔ a bɛ sɛnɛkɛlaw fana ka sɛgɛn ma n'o tɛ an b'a kɔlɔsi san o san an ka balo caman bɛ bɔ kɔfɛ ji dun b'an bolo olu yɛrɛ bɛ yan ɲininikɛlaw don k'an dɛmɛ o man kan an kan k'o dabila de olu kan ka sumansi ɲumanw ɲini k'a d'a ma ka sɛnɛkɛ cogo ɲumanw fana f'an ye pour que an ka sɛnɛkɛlaw ka se ka bɔ nɔgɔ la ni an ka sɛnɛkɛla ni an ka jamana ma filɛ ni ye mɔgɔ 100 ta 80 bɛ togoda de la n'a fɔra o togoda n'olu tɛ dumuni sɔrɔ yɔrɔ kɔni ma ɲi jamana kɔnɔ o de y'a to ka nin baara in diyara ne ye an b'u fɔ ala ka dɔ fara u ka baara kan halisa ala k'a to u ka baara kɛ ka an ka sɛnɛkɛlaw ka nafa sɔrɔ a la. Ni bɛ taa i kɛ Moribo Keyita la a y'a fɔ cogo min na an ka jamana yarabi la basigi lafiya o tɛ sɔrɔ ni dun ka fama la sabati ala k'o hakilila o ni k'a yakubaya n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ furancɛla fanga min b'an ka jamana kunna k'o bɛ cogo di bɛɛ bɛ k'i ta fɔ nka dɔw bɛ yen k'a dɔn n'olu kɔni n'i ma tɛgɛrɛ fɔ olu b'a fɔ k'i tɛ maliden k'a sɔrɔ an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ mali kelen de kɔnɔ an bɛɛ ye maliden ne hakilila tɛ ka nin minɛ o tɛ ne bali malidenya la wa ne de ta don o ta to ne dama bɛ kɛ maliden ye kayikaw fɛ yen Mamadu Tarawele ka bɔ Kayindi bɛɛ lajɛlen ka Mamadu Jan ale b'a hakilila de bi an ka jamana binna cogo jumɛn de la furancɛla fanga kan an ka lamɛn. Minnu bɛ fanga na o minnu tɛ fanga na o minnu ko fanga ka ɲi o minnu ko fanga man ɲi o ni Mali ni CEDEAO bɛ ɲɔgɔn na hali ni Mali ta ye kalo ye anw bɛ Mali de fɛ ni hɛrɛ bɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔ bɛ anw bɛ Mali ka hɛrɛ de sɔrɔ ka sɔrɔ ka tɔw ta fara kan ni bɔnɛ bɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔ bɛ anw bɛ Mali ka bɔnɛ de sɔrɔ ka sɔrɔ ka tɔw ta fara kan bon o kama tiɲɛ bɛ Mali bolo anw bɛ Mali de fɛ nkalon bɛ Mali bolo anw bɛ Mali de fɛ nka min bɛ fo fanga ye fo fanga k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔ la o kun olu y'u juguw de ye o kɔrɔmasuru ye mun ye mɔgɔ bɛ tɛgɛrɛ fɔ la fanga in kun bi min bɛ gouvernement kɔnɔ min tɛ gouvernement kɔnɔ a bɛɛ ni fanga in critique sɔrɔsiw tɛ jamana marayala a fɛɛrɛ t'u bolo a foyi t'u bolo kɛlɛkɛlaw de don o bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ la bi fo ɲɛmɔgɔw ka nin bila u kun na ka tila k'o tigi kelen ka tɛgɛrɛ fɛ o tɛ ka tɛgɛrɛ fɛ kun k'i cɛ ka ɲi a tɛ ka tɛgɛrɛ kɛ fɔ k'i ko ka d'a ye a bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a kun i ye place min d'a ma de n'i y'o b'o place na bɛ kumakan in bɛ yɛlɛma donc fanga kan k'i hakili to o ye kelen ye anw ye marche ye yɔrɔ fɛn o fɛn a kɛra politique mɔgɔw ye o a kɛra société civile ye o a kɛra syndicat ye o mɔgɔ minnu ni fanga tɛ ka ɲɔgɔn faamu olu de bɛ bɔ ka marche kɛ u ka laɲiniw nɔfɛ mais ni Mali tɛ diɲɛ jamana si tɛ ko gouvernement yɛrɛ de bɛ marche organiser mɔgɔw bila ka bɔ ka marche gouvernement yɛrɛ ka taa marche kɛnɛ kan fo ka se premier ministre ma ni Mali tɛ o tɛ diɲɛ jamana si rɔ donc o bɛ jamana min na baara tɛ yen i bɛ baara kɛ de i nɔ bɛ ye kelen coup d'état kɛra jamana wɛrɛ min na ni Mali tɛ mɔgɔ si tɛ ka marche a jamana si rɔ ko n bɛ gouvernement soutenir o tɛ yen mɔgɔ si tɛ ka marche a jamana si rɔ ko n bɛ sɔrɔdasiw soutenir o tɛ yen laginɛkaw yɛrɛ y'a interdit de n bɛ sɔrɔdasiw fɛ o n tɛ sɔrɔdasiw fɛ olu y'a bɛɛ interdit parce que u b'a dɔn olu mana min kɛ a bɛ ye de a ma se mɔgɔ dɔ ka bɔ ka taa carré kɔnɔ ka taa fɔ Burkina bɛɛ tɛ olu fana y'a interdit mais anw fɛ yan marche kana interdit o ka kɛ tiɲɛ ye mais minnu ni fanga tɛ hakilina kɛla a tɛ k'olu la ka bɔ ka marche minnu yɛrɛ de ko an bɛ fanga kɔ olu de bɛ ka marche wala fanga yɛrɛ de bɛ bɔ ka marche o tɛ baara ye baara bɛ kɛ de a bɛ ye ni sɔrɔdasi minnu b'an kun na denmisɛnninw don danayamɔgɔw don baarakɛlaw don mais o ni politique mɔgɔ minnu bɛ jɛra olu t'u baara kɛ ɲɔgɔn ye parce que u b'u ni diplomatie cɛ u bɛ se ka don n'u hakili cɛ yɔrɔ caman na premier ministre b'an kunna bi dɔgɔtɔrɔya de b'a bolo communication na a ye maliyɛn bɛɛ tigɛ a hakili la ni communication ye n'i ye nin kuma in fɔ diɲɛ ma a ka di Mali ye hali nin tɛ baarakɛla ye n'i ye nin kuma in fɔ faransi ma a ka di Mali ye hali nin tɛ baarakɛla ye n'i ye nin kuma in fɔ CEDEAO ma a ka di Mali ye hali nin tɛ baarakɛla ye cɛ ye communication de kɛ ka jamanadenw t'u hakili la k'a sɔrɔ a kɛyɔrɔ baara tɛ yen n'a bɛ se ka fɛn kɛ a tɛmɛna gouvernement na ka tɛmɛ yan o gouvernement kana se ka baara kɛ mais a ye ministère minnu kɛ tiɲɛ yɛrɛ la Cogɛli ka nin ministère in kɔni ɲɛna hali ni gouvernement pas tɛ a y'o yɔrɔw bɔ ka na an k'olu ye baarakɛla bɛ dɔn ten o kama sɔrɔdasiw yɛrɛ ye nin ta a tali kɛra erreur ba de ye fo malidenw ka bɔ fɛn dɔ kɔnɔ Maliko la an kana kɛ tɛgɛrɛ fɔ ye sɔrɔdasiw kun an k'a kɛ tɛgɛrɛ fɔ ye Mali kun sɔrɔdasiw tɛ Mali de don faama fɛn o fɛn ɲɛmɔgɔ la bi nin bɛɛ bɔ ye Mali de tɛ yen mais an ye Mali tɛgɛrɛ fɔlaw de u bɛ tɛgɛrɛ fɔ fanga de kun u t'a fɔ Mali kun n ka mɔgɔ bɛ yan bi n bɛ tɛgɛrɛ fɔ n'a bɔra yen n b'a dabila sinon n'i bɛ tɛgɛrɛ fɔ jamana kun ni mɔgɔ min bɛ yen don min n'a bɛ ka ɲuman min kɛ o ɲuman tɛgɛrɛ fɔ bani n'a ye juguman min kɛ o juguman f'a ye mais anw ta ye mun ye bi ni min ka mɔgɔ bɛ fanga na bi n'a ye ɲuman kɛ tɛgɛrɛ bɛ fɔ n'a ye juguman kɛ tɛgɛrɛ bɛ fɔ n'olu bɔra la don min olu bɛ tɛgɛrɛ fɔ dabila ka critiquer daminɛ fo sɔrɔdasiw k'u hakili to yen jamanadenw bɛ ka minnu kɛ maliden jugu olu tɛ maliden jugu ye dɛ u bɛ ka minnu kɛ maliden ɲuman ye tɛgɛrɛ fɔlɔw ni martikɛlaw ni kumaba fɔlɔ a b'a la CEDEAO a b'a la faransi olu de ye maliden jugu ye hali diɲɛ fɛn bɛɛ b'i bolo n'i ni sigiɲɔgɔn ma bɛn i tɛna hɛrɛ sɔrɔ donc Mali ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a sigiɲɔgɔn jamanaw na min bɛ CEDEAO la min tɛ CEDEAO n'olu ka bɛn o tɛ fugariya ye parce que kɛlɛ tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye anw bɛ kɛlɛ de kɔnɔ o ye jadisigi kɛlɛ ye an kan k'an ni da o de kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ni mɔgɔ minnu bɛ sigi ɲɔgɔn na u ka bɛn ɲini olu ɲɔgɔn cɛ o la kɛlɛ bɛ to fankelen ma ye an bɛ lafiya Mali bɛ se ka gɛlɛya mun ye dɛ mɔgɔ ba kelen bɛ Mali kɔnɔ bi commerçant ba kelen maa ba joli bɛ baara kan n'o bɛɛ ka fɛn bɛɛ bloquera o nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ bloquera donc diyagoya mɔgɔw ka kumakan bɛ changé diyagoya mɔgɔw fari bɛ faga jamanako la o la
ni sanction ninnu sera ka wuli adamadenw ka mouvement b'a nɔ na alhamdulilayi kɛlɛ bɛ kɛ hakilina kelen an bɛ se ka gɛlɛya mun hali ni fɛnw prix montera mɔgɔw bɛ se ka mun en tant que mouvement bɛ ka kɛ mais ni mouvement tɛ ka kɛ fɛnw prix tila ka gɛlɛya adamadenw tɛ se ka sɔn fanga y'o la donc sɔrɔdasiw k'u hakili to o yɔrɔ la u ka bɔ politique mɔgɔw ka manipulation kɔnɔ n'u ni fanga min tɛ bɛn a la u k'o fanga gɛn kuma tɛ jamana ka lafiya yɛrɛ baara de ye jamana ka lafiya ye ni armée ka côté bɔra la mun kelen kɛra gouvernement na k'a ɲɛna fɛn bɛɛ tiɲɛna yugu juguyara ka taa fɛ n'e taara robinet compteur demande kɛ bi e bɛ se ka kalo 3 kalo 4 k'a nɔfɛ dɔ bɛ taa sini ni wari bɔ a bɛ taa wari bɔ dɔ sɔrɔ u bɛna a ka dingɛ segin a ka compteur don courant bɛ ten foyi ma changer nin ko ninnu na fana ma juguya ka taa fɛ bon ni de ye fantanw tɔɲɔni ye k'an to nin na jamana tɛ se ka bɔ nɔgɔ la. Ningu batali ka Mamadu Traoré la ka bɔ Kayindi Marujan an ka jamana yarabi la fɔ an bɛɛ ka dɔn bi an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ malidenya de la wa maa si tɛ maa si ni fasodenya cɛ an bɛɛ lajɛlen ka hakila fara ɲɔgɔn kan jamana basigi lafiya n bɛ nin fɛ ani nin de don olu tɛ kelen fɔ an bɛɛ k'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan jamana in basigi ka se k'o lasabati ala k'o hakilila dan kelen an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ forêt min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye kungoba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ e ka dɔn k'a fɔ jamana tɔgɔ la tiɲɛfarakaw fɛ yen wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin ye ma ka taa i ka dɔn k'a fɔ lajɛliw baaraw sigi sen kan an ka sogow ani kungow yɛrɛ bɛ cogo min na an b'a dɔn k'a fɔ jamana ma ɲɛmaaw olu bɛ wulikajɔ la ka se k'u janto kungo in na min ye ka dɔn k'a fɔ kulikɔrɔ marabolo kɔnɔna na commandant min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ ka dɔn k'a fɔ kungo lakanaba o zofɛrɛw ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o bɛ tɛli kɛ commandant Boubacar Coulibaly la ale taara kɛnɛ ka ye kuma min fɔ ye o filɛ. Ne tɔgɔ ye commandant Boubacar Coulibaly ne ye Kulikoro directeur régional ye eaux et forêts an bɛ yan an bɛ Kulikoro région na précisément forêt classée de Tienfala la parc animalier la kumu nana ye sɔgɔmada in na an bɛ quinzaine de l'environnement hukumu de kɔnɔ donc quinzaine de l'environnement an bɔra ka lancement kɛ Buguni dimanche jan tɛmɛnen donc an b'a 23e édition de la c'est-à-dire a ta ko 23nan donc a Kolomo karili kɛra Buguni donc a laɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ Mali région bɛɛ ani direction nationale service o service bɛ département de l'environnement na bɛɛ lajɛlen ka a ɲɛnamaya dɔgɔkun 2 kɔnɔ donc an bɛ o hukumu de la direction nationale des eaux et forêts u ka programme na u y'a décidé ka na parc de Tienfala la parc animalier la ka na visite kɛ ka na partenaire caman ye pour que u k'a dɔn baara min bɛ ka kɛ an ko an bɛ forêt classée de Tienfala la forêt classée de Tienfala a bɛ Kulikoro région na kati cercle la donc a bɛ commune 2 de ɲɔgɔn cɛ Gabakɔrɔ droit ani ni Tienfala forêt classée in a fɛrɛ ye hectare 3,000 ye donc a kɛlen bɛ ka munu dugu 4 de kɛlen bɛ ka a lamunu n'o ye Tienfala yɛrɛ ye n'i bɛ ka bɔ Bamakɔ yan fɛ ka na Sala bɛ yen ni Jingoni donc n'i taara Kule yan fan fɛ munumunu bɛ yen donc côté dɔ in na ba de kɛlen bɛ ka a lamunu donc forêt mun filɛ nin ye a laminen don ni de façon naturelle forêt in classera depuis 1939 kabini Mali ma indépendance ta donc forêt la tɔgɔtɔli la ani toujours diɲɛ taabolo la an ka stratégie dɔw bɛ yen n'a bɛ fɔ partenariat public privé gagnant gagnant donc o de y'a to Mali kɛmɛ k'a ka kungo damadi privéw ma n'o ye an ka maliyɛnw yɛrɛ ye pour que u fana ka se ka baara kɛ ka faso dɛmɛ ka kungo ninnu lakana maliyɛn bɛɛ farafinna bɛɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka kungo nafa bɔ. Ninnu bɛ tali kɛ commandant Boubacar Coulibaly fɔra cogo min na jamana in yarabi ala k'a bila lakana basigi lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen k'a dɔn k'a fɔ bi biɲɛkurabɔ o tɛ taa wɔyɔ kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn Masina marabolo kɔnɔna na olu ka commandant Ngura n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Alibarika Kuntana ale kɛlen kɔfɛ commandant ye n'a kɛra préfet a bɔlen kɔfɛ kurumarikaw fɛ yen a nomina n'i y'a sɔrɔ ka kɛ commandant ba ye Masina marabolo kɔnɔna na o kɛra to ye a bɛ ka bɔ maaw ye ka se k'a dɔn n'an ko an ka jɛ ka jamana dilan an ka sigikafɔbaw kɛ alamisa don a ye lajɛrɛba kɛ Kolongo kɔnɔna na mairie kɔnɔna na o kɛnɛ kan ka wele bila dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen ma ka taa se mairelakaw ma u da nana se mun ma jamana in basigi na lafiya u da sera o kumaw bɛɛ lajɛlen ma maa caman ye kɛ nisɔndiya yira a kɛnɛ kan min ye Bogorɛ ka maire Baba Nɛgɛdugu ye ale tun bɛ kɛnɛ kan lajɛrɛ in kɔfɛ a ye ɲininkali k'a la Bogorɛ maire ye kuma min fɔ o filɛ. Ne ye Baba Dugure cercle de Masina commune rurale de Bokuwɛrɛ ne y'o maire ye région de Segu. Monsieur le maire Masina commandant n'o ye préfet ale bɔra ka na lajɛrɛba kɛ Kolongo lajɛrɛ min n'a bɔra kɛnɛ kan ani commandant lajɛrɛ mun ɲɛsinnen don mun ma. Journaliste n ka foli bɛ aw ye anw invité len don an ka préfet fɛ ale ye mɔgɔ kura ye anw fɛ n'a tɔgɔ ye Alibarika Kunta a y'an wele k'a fɔ an ɲɛna a bɛ fɛ an ka na sigi an ka hakililaw di ɲɔgɔn ma sigida baara kɛcogo la o ni ale ye maa kura ye mɔgɔw k'ale dɔn dugutigi minnu bɛ kominiw kɔnɔ o dugutigiw ka ɲɔgɔn dɔn o na maires o na sous-préfets o n'ale commandant yɛrɛ an bɛɛ ka jɛ ka ɲɔgɔn dɔn pour que an ka hakililaw di ɲɔgɔn ma cercle baara kɛcogo la vraiment mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ kɛnɛ in ka ye a bɛɛ ye kuma ɲuman fɔ ka se sigida ka lafiya ma mana y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali kura ye bɛɛ ka jɛ ka Mali kura baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que jamana ka yɛlɛma insécurité minnu bɛ sigidaw kɔnɔ kɔrɔbɔrɔ Kadɔ Mɔsi Boso
an bɛɛ ka jɛ ka sigi ka kuma k'an bolo di ɲɔgɔn ma toujours ko n'an tora ka don sigi ka fɔ kɔnɔ a bɛna lafiya sigida la kuma n'a ka kɔrɔfɔ ɲɛsinna o de ma o kɔfɛ fanga mun b'an kunna bi n'o ye Asimi Goyita n'a ka mɔgɔw ye olu fana ka laɲini don pour que basigi bɛna sigidaw kɔnɔ cogo min na anw minnu ye autorité locale ye anw fana y'a yɛrɛ kɔmana anw fana sigi bɛ anw ka laɲini o de ye sigidaw kɔnɔ lafiya bɛna cogo min na o y'anw yɛrɛ ka laɲiniw de ye anw fana ye hakililaw ta ka si kɔmana ma k'o ɲɛfɔ a ɲɛna dugutigi mun tun bɛ yen nɔ a bɛ dugutigi 60 ani kɔ bɔ Kolongo mara bɛɛ dugutigi tun bɛ yen Kokiri mara bɛɛ dugutigi tun bɛ yen u n'u ka maires u n'u ka jeunesse ɲɛmɔgɔw Bogɛrɛ commune dugutigi tun bɛ yen o ni ne yɛrɛ maire an bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan kɔmana ka nin hakilila in a diyara anw bɛɛ lajɛlen an y'a sɔrɔ hakilila ɲuman don parce que anw ka réunion yɛrɛ kɛlen kɔfɛ mɔgɔ sɔrɔla dugutigila k'a la minnu ye ne wele k'a fɔ a kumana ye hakilila ɲuman mun da an ma a kuma in donna ne fɛ ne dugutigi fo mina an ka dugudenw ka nisɔngɔ kani n yɛrɛ bɛna n ta sara o dugutigi o fɔ ne yɛrɛ ye n y'a faamu k'a fɔ kumana y'an fara ɲɔgɔn kan mun kɛ fara ɲɔgɔn kan in a bɛna ni lafiya ye sigida kɔnɔ c'est la première fois depuis ne élila ka kɛ maire ye ne ye k'a ye kumana ka na cercle kɔnɔ k'a yira directement n bɛ fɛ maire aw dugutigilakaw an kana sigi ka kuma ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ sigida bɛ taa cogo di nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ne k'a ye komana fɛ komana in ka nin action a ma bala ne na parce que a dɔnnen don ni baara ye depuis a bɛ gardiya la fo ka se bi ma a taara yɔrɔ yɔrɔ a y'a ɲini ka na ni basigi ye anw yɛrɛ y'a ye k'a dɔn k'a fɔ hakilila in de b'a la donc anw fana mairelakaw an b'a dɛmɛ n'o hakilila ye pour que sigidaw bɛ lafiya cogo min na an b'a dɛmɛ o hakilila bɛɛ kan kunnafoniw carilen bɛ ka fɔ k'aw ka maraw kɔnɔ la ko basigibaliya fɛ ko maa tɛ se ka munumunu ka taa dugu si la e taara yen nɔ yalima o kumaw ye tiɲɛ wa an ka maraw kɔnɔ basigibaliya bɛ yen nka sisan dɔɔnin b'a la ka bɔ basigibaliyaw la lafiya b'a la ka na sigida kɔnɔ waati dɔ tɛmɛna yɔrɔ caman bɛ yen ne yɛrɛ tun bɛ se ka don a la nka sisan n bɛ se ka don yɔrɔ caman na ka tourner kɛ commune kɔnɔna na hali ne ka yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ n'o ye n ka commune yɛrɛ duguba ye n'i ye Bogɛrɛ goudron bila dɔrɔn komi i bɛ taa Bogɛrɛ kɔnɔ dɔrɔn sirababilen dɔ bɛ yen vraiment ji kɛmɛ ka sira in tigɛ ani ne ka du kɔnɔ tɛmɛ 1 kilo demi kan ne commencera ka bɛntigiw ɲini ka bɛlɛ cɛ ka k'a la bɛnniw ye bɛlɛ to a la ka caman k'a la o baaraw daminɛna n yɛrɛ ɲɛna sinon waati ni tɛmɛna ne yɛrɛ kun tɛ se ka bouger ka fɛn caman lasɔrɔ n ka commune kɔnɔ ka sababu kɛ insécurité ko ye lafiya dɔw b'a la ka na o de kama ne yɛrɛ bɛ taa jɔ sinon waati tɛmɛna a kun ka gɛlɛn an bolo o de kun ye an mankan tunu ko caman kɔnɔ sinon fɛn caman labɛnnen don an bolo pour que ka essayer ka baara kɛ sigidaw kɔnɔ nka sécurité baliya minnu bɛ yen o de kun b'an bali o baaraw la lafiya bɛna sigidaw kɔnɔ cogo min na o de ka d'anw ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. ni ka taali kɛ baba nɛgɛ dugu de la lajɛ de ko a kɛra nisɔndiyakoba ye wa maa caman bɛ yen minnu y'u ka nisɔn yira sen fɛ dɔw yɛrɛ ka seerew la k'a yira k'a fɔ ko nin min filɛ nin bɛ to ka kɛ k'a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya kɔni i ka dɔn o bɛ ban sigidaw kɔnɔna na wa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kɛra la nisɔndiyakoba ye maire min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ale bolo filɛ ka kuma baba nɛgɛ dugu de nin sen fɛ dugutigilaka minnu bɛ yan n'i ka dɔn k'a fɔ sifinnaka denmisɛnninakaw ka ɲɛmaw ka taa se muso ɲɛkulu ma k'a se ka i ka dɔn k'a fɔ donbolokulu bɛɛ lajɛlen ye ni lajɛra sen fɛ k'a fɔ k'a ka dɔgɔ nka o n'a tabalilen kɔnɔna na a dabɔkun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ka se k'u tin don ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya i ka dɔn sigiɲɔgɔn in n'i y'a sɔrɔ u ye sigi min kɛ sigi nisɔndiya sen fɛ maa caman kɛ fɔlan ye ko min kɛlen filɛ ko ne nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ caya a dɔ wɛrɛ la i ka dɔn k'a fɔ mara kɔnɔna na fɔɲɔgɔn kɔni k'a bɛ ban pewu min y'an ka sigi ka fɔ o kɔfɛ mara ɲɛmaw ka se ka hakilila ta k'a fɔ nin ɲɔgɔnnaw bɛ yen n'a kɛli ka kan n'i ye jateminɛ bi an ka dugutigilakaw ka taa se i ka dɔn k'a fɔ alimaminakaw ma olu ye i ka dɔn k'a fɔ ɲɛma fɔlɔw ye minnu bɛ n'u ka doni ka girin kosɛbɛ i ka dɔn u ka sigidaw la nka maa minnu hakili bɛ t'u la i ka dɔn o tɛ maa caman ye ko nin n'a ɲɔgɔnnaw tiɲɛ don baba y'a ŋaniya min yira dugutigilaka dɔw ka fɔ la ko n'a sɔrɔ jamana ɲɛmaw yɛrɛ bɛ nin ɲɔgɔnnaw ŋaniya yira ka taa se mara ɲɛma caman ma ko a dɔ bɛ dɔ la i ka dɔn k'a fɔ k'u bɛ lafiya u ka mara kɔnɔna an bɛ dugawu kɛ nin hakilila min bɛ sen kan yarabi ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya sango bi sigiw kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya an ka kɛtaw la cogo min na n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ kununko tun ye kalo tile 13 ye n'o ye juin kalo ye yefegew tɔgɔ la don o ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna na i n'a fɔ a bɛ ɲɛnamaya cogo min na diɲɛsigila ni tɔgɔ la o baara min kɛra min ye docteur Mamadu Gassama ale min bɛ n'i y'a sɔrɔ yefegew ka furakɛli yɔrɔ min bɛ yen n'ale ye baarakɛla ye ale b'a hakilila di a ko sen fɛ an ka lamɛn. Yefugiya kɔrɔ ye k'a fɔ ko yeli ka fɛgɛn n'an taara albinisme kadiri kɔnɔna na o ye k'a fɔ mun bɛ yeli sinsin o ka dɔgɔn olu ka ko la n'o ye mélanine ye mélanine bɛ farikolo couleur di mɔgɔ ma ale ka rôle dɔ ye ka yeli fana kɛ donc n'a tɛ yeli bɛ dɔgɔya affection de don ninnu bɛ sɔrɔ tiɲɛ fɛ population fana k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛfɛdenw fana tɛ k'u yɛrɛ tanga ka bɔ tile la ani ka u farikolo lajɛ n'a y'a sɔrɔ kuru dɔ bɛ yen mun ye kuru juguman ye donc n'an b'a wele ko dépistage de lésions précancéreuses n'olu donna olu bɛ furakɛ gratuitement donc a prise en charge mun bɛ k'an fɛ yen wari sara t'a la minnu garijɛgɛ kɛra yefugew ye u k'u janto denmisɛnnin fitininw na n'u bɛna bɔ tile kɔrɔ u ka duloki bolojanw ɲini k'a dɔn u la u ka kɛrɛmu ɲini kɛrɛmu mun bɛ tile kunbɛn ka b'u la. ni ko bɛ taali kɛ docteur Mamadu Gassama na o kɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ u yɛrɛ ka kulu o ɲɛma dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ taali kɛ danbelakaw furumuso Ayisata Jakite
ale reba hakla di bara in kera kɛcogo jumɛn na u fɛ an ka lamɛn. Bon ne ni n teri dɔw olu fana ye fege an y'a décider ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina sɔrɔ ka tɔn in sigi sen kan pour que ka an ɲɔgɔnnaw dɛmɛ parce que an y'a jateminɛ ko mɔgɔw tɛ yefegeya in faamuya kosɛbɛ u ɲɛna ko danga don ou bien ko wɛrɛ don wa mɔgɔ dɔw fana ɲɛna ko n'i ye yefege membre dɔ sɔrɔ ou n'i y'a kunsigi dɔ sɔrɔ ko o b'i kɛ waritigi ye donc an y'a décider ka mɔgɔw la faamuya yefegeya ye min ye ani problème minnu b'an da la n'o ye ɲɛko ni tile ka jugu an fari ma o n'a ɲɔgɔnnaw an b'olu kɛlɛ cogo min diɲɛ bɛɛ bɔra kalama ko yefegew u kun ka hakɛw dilen t'u ma ani ko u kun lakananen tɛ parce que mɔgɔ dɔw b'u faga donc ni hakilinata min ni Nations Unies y'a ta a usara kosɛbɛ a y'a to diɲɛ ma sigira ka kuma k'a lajɛ hakɛ min bɛ se ka di yefegew ma n'u bɛ se ka lakana cogo min diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ ma ɲɛnabɔ sa mɛ dɔɔni dɔɔni don association caman bɛ yan minnu bɛ baara la ka yefegew dɛmɛ u ka gɛlɛya in kɔnɔ dɔw bɛ sensibilisation kɛ o la an ni jamana dɔgɔtɔrɔsoba dɔ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o baara kɔnɔ ani fondation Pierre Fabre France olu b'an dɛmɛ o la donc mɔgɔ o mɔgɔ ni tile y'i jeni ko problème bi i fari la i bɛ se o dɔgɔtɔrɔso in ma anw n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ mɔgɔw bila ka taa ye fondation b'an dɛmɛ u b'i furakɛ a dɔgɔtɔrɔso tɔgɔ hôpital de dermatologie du Mali wa ni ala y'a kɛ fɛnɛ ko mɔgɔ min garisigɛla cancer la o dɔgɔtɔrɔso in b'i ka opération kɛ fu ala ni anw ka association ni ani fondation Pierre Fabre sababuya la ani fɛnɛ o dɔgɔtɔrɔso kelen y'an dɛmɛ an ka se ka laboratoire sigi u fɛ yen pour que ka tulu dilan k'o di yefegew ma ka se k'u lakana tile kana se k'u jeni parce que bɛɛ y'a dɔn ko tile de ka jugu yefege ma kosɛbɛ ani fɛnɛ ani mɔgɔ wɛrɛw y'an bolo di ɲɔgɔn ma lunette ta fan fɛ yeko la parce que an b'a dɔn fɛnɛ yefege ti bɛrɛ ye o association tɔgɔ ko Apidom ou bien o b'a fɔ a ma fɛnɛ ko Delta Optique olu bɛ an ka mɔgɔw reçoit ka consultation kɛ fu ani ka verre dilan ka d'u ma fu mɔgɔ caman b'o o kalama d'ailleurs parce que non seulement an ka membres bɛ taa mais an bɛ association bɛɛ dɛmɛ o sira fɛ bon an bɛ fɛn wɛrɛ fɛnɛ kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen ko se t'u somɔgɔw ye ni yefegew don k'u bɛ fɛ ka taa école la comme an b'a dɔn baara bɛ baara la yefege tɛ se k'o kɛ donc an b'olu ka école sara an bɛ san bɛɛ sara tant que projet bɛ wari di an bɛ u ka école sara bon mɔgɔ damadɔni bɛ yen fɛnɛ mɔgɔ 12 ɲɔgɔn na an b'a essayer ka wari d'olu ma u ka se ka baaramisɛnnin dɔ k'u yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ mago ɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i sera an ma an b'i lamɛn an b'i bilasira anw yɛrɛ ka association membre bi a ka ca 900 membres ye bon association tɔ minnu fɛnɛ bɛ Bamako ani hali région wɛrɛw la parce que an ka relais bɛ yen an b'olu fɛnɛ bɛɛ dɛmɛ ni ba tali kɛ danbelakaw furumuso Aïssata Jakitela a fɔra cogo min an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ kari tɛmɛnen na wulikajɔba kɛra maa minnu bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ taa ni kɛ segu ma bolomafɛnko e ka dɔn olu sabatili ma an ka jamana kɔnɔ o ye transporteur ye o kɛra fara ɲɔgɔn ba ye kunnafonidilaw tɔgɔ la du kɔnɔna na k'a daminɛ mobiliw la ka na se katakataninw ma nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Siri Kulibali tun b'an tɔgɔ la baara in kuncɛlen kɔfɛ ale ye ɲininkali kɛ katakataninbolaw ka bolo kan a ye Mama Sɔgɔna ɲininka o min y'olu kɛ ɲɛmɔgɔ ye kuma min fɔ ye o filɛ. Ne tɔgɔ ye Mama Sɔgɔna ne ye Mali katakataninbolaw kɛ ɲɛmɔgɔ ye sɔgɔmada na zera ninnu na k'a sababu kɛ gɛlɛya caman bɛ katakatanin kan ani transporteurs jɛra ka fara ɲɔgɔn kan o laɲini na an ka laɲini kunba fɔlɔ o ye sirako ye sirako b'anw na dɛ Bamakɔ ye 40 000 katakatanin de bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan a 40 000 katakatanin gɛlɛyaba de b'a kan an ko viatique ye 12 ani 600 ye nka bi alhamdulillah ala ni sente mun sigilen filɛ nin ala ni trésor mun filɛ nin olu sababu kɛra sababu ye ka viatique jigin k'an ka viatique k'a nɔgɔya ka 4 ani 3 ye o kɛra an ka pɛrɛmu kun wari kun ka ca nka ala ni trésor sababu pɛrɛmu kɛra anw ma 1000 ye carte ni plaque carte kun fɔ 5000 ye plaque ko ye privé ye nka mɛ ɲinɛ alhamdulillah ala ni trésor fana fɛ o y'a nɔgɔya ka 1500 ye o nɔgɔya ko an ka papier ta papier kɔni an y'a ta an bara papier ta bon n'i y'a mɛn i bɛ papier ta i boli min ni boli yɔrɔ t'u bolo a ka gɛlɛn dɛ an kɔni b'a ɲini Mali faamaw fɛ u k'i ɲɛ an ma u k'i sira fana d'aw ma Bamakɔ pont ye pont ba 3 de ye a pont 3 la pont 1 dɔrɔn ci tɛ yen nɔ k'a fɔ ko mun ko i bɛ se ka tile yɛrɛ duuru k'o k'i bɛ boli o tɛ yen o pont tɛ yen 3e pont filɛ nin ye n'i y'a daminɛ 6 heures 18 heures i bɛ jɔ n'i t'i yɛlɛ 2e pont kan ni 10 heures tɛ ni 3 heures i bɛ jɔ pont fɔlɔ ye o sibannen don an tɛ yɛlɛ o ka yɛrɛ fiyewu an bɛ balo cogo di mɔgɔw bɛ bɔ senu kɔnɔ u k'u dayirimɛ ɲini dabara n'a kisi nka kuma bɛɛ i bɛ bɔ fajiri fɛ ka na i bɛ bɔ k'a sɔrɔ i denbaya dalen don i bɛ don k'a sɔrɔ i denbaya dalen don i ɲɛ tɛ den don kan a bɛɛ ju ye sirako gɛlɛya ye aw ka bali nin na mun de kama ani ɲɛ foyi dɔn na k'a fɔ ko ka sira tigɛ an na dɔ k'u jɔ dɔ k'u baara kɛ an dun ye fasodenw ye
an t'a dɔn sira kɛra na kun mun kelen na kun t'a yɛrɛ fiyewu donc o de gɛlɛya b'an kan an kɔni bɛ fɛn mun nɔfɛ an farama ɲɔgɔn kan bi mali faamaw ko alaye u ko sabali u k'u bolo so k'o k'ale u ko sira ɲini k'a di ka taa bolo ma u bɛ se ka boli sira ka cogo min na fɛɛrɛ min b'an bolo asaraje baara karitisi b'an bolo an ka fiyɛti b'an kunna u ko sira d'a ma an ka se boli i n'a fɔ maa tɔ bolila ka cogo min na k'a d'a ma. ni ka tali kɛ mama sɔgɔnɔna o kɛnɛ kelen kan maliki jalo ale min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale ye transporteur olu ka ɲɛma dɔ ye ka taa se Abubakar Siriki fɔma min n'i y'a sɔrɔ CNT ma ye n'ale tun welelen bɛ kɛnɛ kan olu fila b'u ka sariya di an k'u lamɛn. Malik Boubou Diallo de la Confédération Générale des Transporteurs Routiers du Mali. Sɔgɔmada in na ɲɔgɔn ye dɔwɛrɛ t'a la degun min bɛ transporteur kan k'u yɛrɛ wele pour que autorité de transition u b'a mɛn mais u k'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la degun bɛ transporteur kan bon degun min fana b'u kan degun wɛrɛ tɛ k'a fɔ état kan ka min k'u ye o tɛ mais u yɛrɛ ka wari bilalen ye état ka mɔgɔw de fana y'o ta k'o détourner k'o dun ka transporteur bɛɛ sigi a sen samara kɔnɔ donc an b'o kuma de la o wari de ka segin a nɔ la mais n'an ko k'a fɔ wari ka segin a nɔ la wari mugu in o tɛ yen mais état ka don a la k'a fɔ an ka chiffre min bɛ yen o de bɛ bɛn nin ma donc état b'i engagé ka garantie souveraine d'an ma jusqu'à conquérance de l'argent détourné. Anw sera yan kɛnɛ kan Korema tɔgɔ la parce que ala kɛ an garijɛgɛra jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min ye wasaden jɔyɔrɔ ye CNT kɔnɔ mais an ye Korema créé walasa wasaden ka jɔyɔrɔ ye de dekun min bɛ jamanadenw kan a kɛra yɔrɔ yɔrɔ k'i ɲin don a la ani sariya minnu taara a sariyaw ka se ka lawaleya an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ transporteur anw yɛrɛ de y'a lakɔlɔsi mɔgɔ ma s'an ma gɛlɛya b'u kan transport kɛra fɛn dɔw ye mɔgɔ dɔw de bɛ balo a la mɔgɔ dɔw bɛ fonctionnaire a la gouvernement na olu yɛrɛ ye transporteur olu ye opérateur économique ye mali kura tɛ se ka jɔ o kan CMTR dabɔra de ka transporteur dɛmɛ mais an ɲɛ b'a la o baaraw tɛ ka kɛ a kɛcogo la donc an ka laɲini ye mun ye bi maliyɛn bɛɛ ka se ka lafiya minnu bɛ transport la fana ka se ka lafiya u ka lafiya kɔnɔ o de la an y'a ɲini n ko CMTR ko u ka comité provisoire dɔ sigi sen kan k'a lajɛ ɲɛɲɛma jɔlen na ka segin a texte kan jamana ko in bɛ yɔrɔ min na ne tɛ transporteur ye ala y'anw garijɛgɛ dɔrɔn CNT la o temps kɔnɔ wasaden jɔyɔrɔ ye min Korema bɛ k'i bila o baara de la an bɛ mɔgɔw lamɛn degun min b'u kan an bɛ jɛ ka a degun kɛlɛ o de ye an se yan bi. ni ka tali kɛ Abubakar ni ka tali kɛ Maliki Jalo ka fara Abubakar Siriki fɔma la u y'a fɔ cogo min na jamana yarabi ala k'a bila basigi lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balada k'a fɔ kulu bɛ n'i y'a sɔrɔ wele ko CVGR olu ye wulikajɔba kɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ tiɲɛ ni tilennenya ka se k'o lasabati gɛlɛya bɛ maa minnu kan ka se ka gɛlɛya ka se ka balile kɛlɛ olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka wele bila palais de la culture la dɔgɔ fana tɛmɛna u ka tago duurunan kɛnɛ kan da sera ma gɛlɛya minnu bɛ maaw la bɛɛ lajɛlen de ta fɔ musolaka dɔ n'i y'a sɔrɔ nin an balaka dɔ ye ale ye gɛlɛya sɔrɔ yen kosɛbɛ kosɛbɛ a kanuna k'a tɔgɔ to dogo la an balaka ye gɛlɛya min sɔrɔ Gawo a b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. ne cɛ tun bɛ baara kɛ Gawo a bɛ tolɛri de kɛ ne tun bɛ voyage kɛ yan ni Lomé ni Cotonou a ko ne ka voyage dabila an ka gɛrɛ a la an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yen nɔ cɛ ni muso man ka jama ɲɔgɔn na ne taara a nɔfɛ yen don dɔ sɔgɔma rebelle solila ka Gawo minɛ u kɛlen ka Gawo minɛ an kɔni tun bɛ yen fɛɛrɛ tun t'an sɔrɔ u ye Algérie consulat ci don wulada fɛ an ye fitiri seli sani an ka surafana cɛ 7 donna an ka so kɔnɔ u donnen so kɔnɔ u ye cɛw siri k'u bila salon kɔnɔ k'an musow yɛrɛ ladon salon kɔnɔ cɛ 3 de tun bɛ so kɔnɔ ani muso 3 an n'an denw ne cɛ n'a dɔgɔkɛ ani loise min n'a muso bɛ yen u y'an bɛɛ don salon kelen kɔnɔ ne denkɛni bɛ san 15 u ka den don so kɔnɔ u ka datugu a da la u ma sɔn ne kɔni den ma i ɲɛ datugu n'a y'a munumunu k'a kun sin kɔfɛla ma u b'a ɲɛsin anw ma u bɛ k'an violer mɔgɔ 7 jɛman 3 ani finman 4 u ye ne violer ne den ɲɛna ne bɛ saya fɛ balo ye a kɛra ko ne ka sa yɔrɔ la hali ne tun bɛ fɛ ka n yɛrɛ faga u bɔra u y'an ka telew n'an ka frigo n'an ka wari bɛɛ cɛ ka taa ne cɛ sigilen tora den wulila a ye fa ninnu foni ne cɛ sigilen tora a b'a kun firifiri a bɛ mɔnɛ de kasi kɔfɛ a bɔra ka taa kɛnɛma kaba taara a san 10 ye nin ne ma n cɛ ye ɲɛna n t'a kibaru dɔn a tɛ telefɔni ci a m'a ye dɔgɔkɛ bɔra a bɛ bɔ k'a kɔrɔkɛ ɲini a b'a ɲini a ma kɔrɔkɛ ye tension nana dɔgɔkɛ bɛ anw bolo dɔgɔkɛ sara dɔgɔkɛ muso hakili wulila den fana hakili yɛlɛma nana minɛ kaba kɛra a ma kuma ne fɛ ni y'a wele a tɛ kuma n fɛ ni ye dumuni d'a ma a t'a dun n ye n balimakɛ dɔ wele dugu dɔ la n k'a ka ɲɛma ka n den kalifa ala kama kira kama ni nin fana kɛra banabaatɔ ye ka fara ne ni denmisɛnninw min kan a bɛ kɛ n bolo baara ye n balimakɛ y'a minɛ fo sisan san 10 ye nin hali ni ne ye telefɔni ci den tɛ sɔn ka kuma ne fɛ u ye dingɛ de tigɛ ne ni woloden ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ wolo bɔ a y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ ne bolo terrain jɔlen ne tun kɛn bɛ ka soden 2 jɔ a la ani vɛrɛnda ne y'o feere
parce que nye terrain ɲini u ma sɔn ka di a ko garanti maa si ma sɔn ka jɔ garanti kɔrɔ ne ye n ka terrainw feere ka feerekɛyɔrɔnin dɔ dayɛlɛ ne ni denmisɛnninw an bɛ se ka dumuni sɔrɔ yɔrɔ min ne min bɛ taa Lomé voyage ni Nigéria voyage dɔ la ne kɛra kaba feerela de ye gudɔrɔnda la n bɛ sigi ka kaba feere ka n denw balo hali seliji tɛmɛnen ne denw taara wayiw kɔrɔ ka taa falakaw de ɲini ka na ko k'a jɛ k'a tobi k'a dun se si t'an ye an bɛ se ka kalo 6 kɛ mɔgɔ si t'an na min bɛ se ka kuru kelen ɲimi ne m'a dɔn n b'a kɛ cogo cogo nka o ta de kɛra ne ka diɲɛ wuli an bɛ kun ka sagaw san ne balolen ne yɛrɛ jabɛti bɛ na tension bɛ na koloci bɛ na ne bɛ se ka tile 15 kɛ n dan bɛ farigan bɛ na ordonnance bɛ n bolo wari tɛ se ka fura tɛ sɔrɔ ka san ne denkɛnin fitinin san 12 a y'a sɔrɔ o san 2 bɛ ne bolo ne yɛrɛ césarienne 3 u ye ne violé k'a sɔrɔ ne bɛ césarienne 3 den 2 a kɛra jabɛti tɔ ye ala ni kɔngɔ fɛ ni insuline kɛra la u ko a bɛ furakɛ ni insuline de ye n'a kɛra la a bɛ crise kɛ n bolo n t'a dɔn n b'a balo cogo cogo ne bɛ sɛnɛw de minɛ mɔgɔw fɛ sisan k'a tobi k'a dun ni n denw sufɛ n bɛ kangaliba wuli ka buru ta nana san k'a d'u ma u b'a dun a bɛ surafana bɔ an ka diɲɛ latigɛ gɛlɛyara ne ni n denw kɛlen ye nin ye sa yɔrɔ t'an na na yɔrɔ t'an na se t'an ye dabali t'an ye foyi t'an bolo hali an bɛ dumuni min kɛ an t'a sɔrɔ k'a dun ne bɛ min ɲini ala fɛ ala kana ni ɲɔgɔn wɛrɛ se muso si ma kuma tɛ Mali ma ala ka muso bɛɛ kisi nin ma ala ka diɲɛ denmisɛnnin bɛɛ kisi nin ma ne b'o de ɲini ala fɛ laɲini min bɛ ne fɛ ne b'a ɲini faamaw fɛ u k'a kɛ ala ni kira kama u k'an dɛmɛ fa somɔgɔw ma denmisɛnninw mara ne yɛrɛ somɔgɔw m'u mara ni ne sara ta ka n denw bɛ taa min a bɛɛ bɛ tiɲɛ donyɔrɔ t'u bolo bɔyɔrɔ t'u bolo se t'u ye dabali t'u ye ne kɛra banabaatɔ ye ka ban parce que ne ka diɲɛlatigɛ bɛɛ tiɲɛna n denkɛ n tɛ se k'a ye n tɛ n cɛ yɔrɔ dɔn man cɛ ye hali sini ne ɲɛ bɛ n cɛ tatɔ la ni ne sigilen don feere la ni ye cɛw ye sogosan ni fɛnzan na k'u bɛ taa n'a ye so ne sigilen ɲɛji de bɛ jigin n'an sera k'an dɛmɛ ka se ka muso victimes dɛmɛ anw ɲɔgɔn caman bɛ yen ala ni ninnu ka cɛsiri ni ninnu ka cɛsiri tɛ anw tɛ se ka se nin kɛnɛ kan yɛrɛ n'an sera k'an dɛmɛ ala kama kira kama n ka se ka n denninw ladon sani n ka sa ne fa sara n ba sara denmisɛnninw ɲɛ bɛ ne dɔrɔn de la marayɔrɔ t'u la cogo tɛ ne yɛrɛ bolo bilen. Ni tun y'an balaka in kan ye n'i ye jateminɛ bi an ka jamana kɔnɔ i ka dɔn nin n'a ɲɔgɔnna caman yɔrɔ caman na maaw bɛ kasi la yɔrɔ caman na bi maaw ka segin u ta fɔ walima u kana fɔ gɛlɛya ko dan don an bɛ dugawu kɛ jamana yarabi ala ka bila basigi lafiya o minɛ kɔnɔna na a bɛ dɛmɛ ɲini yarabi ala ka kelen ɲuman kelen bɛɛ lajɛlen ma yarabi ala ka kelen bɛɛ lajɛlen kisi ni ɲɔgɔnnaw ma n'an bɔra yen san 27 o tɛ tile 27 ye o kɛra i ka dɔn k'a fɔ arajo min n'i y'a sɔrɔ o ye arajo yɛrɛ ko ye sangaw fɛ yen i ka san 27 ɲɛnajɛ o baaraw bɛna kɛ n'o ye san yɛlɛma ye ni ala sɔnna ma baaraw bɛ daminɛ juma don a bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ nisɔndiyakoba ye min ye balontan ye o bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ sikaw fɛ yen juma don o kɔfɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ ni dugu jɛra nasabaralakaw ka sogo bɔ o baaraw bɛna sigi sen kan fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ wula tile ma ni ala sɔnna ma o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Mamadu Danbele san 5 ni karandi la i y'a sɔrɔ dabara ye ale n'a ka fɔlikɛlaw bɛn'u bila u 2 ni dɛbɛ la fo ka taa kari don sɔgɔmada ani k'o yira n na ka saga n'i ka dɔn k'a fɔ nin nisɔndiyaba kama ye min i ka dɔn k'a fɔ jɛngɛnɛ jɛra ale min arajo in yɛrɛ sababu ɲuman ye an ɲininkali k'a la baara in bɛna kɛ cogo jumɛn de la an ka jɛngɛnɛ jɛra lamɛn. arajo ka san 27 anniversaire an b'o o de la ni ala sɔnna ma labɛn min kɛ n bɛ an fɛ ɲɛnajɛ kan ka daminɛ depuis juma wula fɛ o ka da kan an ka dugu jeunesse fana farala ɲɔgɔn kan ka balontan dɔ labɛn o hukumu kɔnɔ n bɛ jeunesse ka ɲɛmɔgɔba fo ka maire fo jeunesse mana ko min labɛn i b'a sɔrɔ ni maire de bɛn'a kan donc n bɛ dugu maire fo n'a ka conseil bɛɛ ka jeunesse fo ka dugu ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo u ye organisation min kɛ u y'a labɛn k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka balontan kɛ juma wula fɛ dugu mana jɛ n'o ye nɛgɛ kaɲa 9 n'o ye 9h ye baara bɛ da don na kuma kɛnɛ bɛ di jagobɔlaw ma n'o ye nasabarakaw ye ka taa se worontonakaw ma olu bɛna u bila filan de bɛ la kɛnɛ kɔnɔ mana tɛmɛ ka bɔ dabara bi baara tɔ ɲɛnama sa fo ka taa se kilesiw bɔli ma ni ala ka jɛn ye baara in yɛrɛ boloda cogo ye nin laɲini kun ye min ye ka lamɛnbaaw k'u waleɲuman dɔn san o san arajo ka ɲɛnajɛ in kun foyi t'a la ka lamɛnbaaw k'u ɲuman dɔn k'u waleɲuman dɔn u k'u t'u ka sigida kɔnɔ kɔ an bɛ lamɛnbaaw fo k'u waleɲuman dɔn olu ka cɛsiri de b'an bila nin baara in na o tuma an b'u fo u ka cɛsiri la ka arajo baarakɛlaw yɛrɛ fo n bɛ dugawu kɛ ala ka barika don an ka laɲiniw na an bɛna don samiyɛ min kɔnɔ ala ka sanji ɲuman di an ma ala ka sanji ɲuman di an ma sɛnɛkɛlaw ala ka kɛnɛya di an n'u ma min ye gadɔmuso warabaw ye n'o ye musolakaw ye an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya di u fana ma an b'a ɲini ala taala fɛ hɛrɛ a bɔra fan o fan ala k'a di an ka jamana ma ala k'an yɛrɛ wafako ala k'o k'a ka alaya kosɔn kuranɛ bonya kosɔn ala kɛra mahamadu kanu n'a bonya kosɔn kisi nɛɛma sallallahu alaihi wasallam in bɛ tali kɛ jɛngɛnɛ jɛra la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ min ka dɔn k'a fɔ baara in a bɛna kɛ nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na ni ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ ala ka kunjɛ hɛrɛ ani baden na n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo bi.
an karamɔgɔ an taga Iran jamana kan y'a jira Iran jamana marabagaw la k'u bɛna mugu jugu dilanta caman bɔ jɛkulu in yɛrɛ n'a bɛ wele ko agence international énergie automatique n'o bɛ wele ko EIA jɛkulu in y'a latigɛ k'a fɔ ni dɔgɔfuracɛ in yɛrɛ kɔnɔna la k'u bɛna mugu jugu caman de dilan walasa k'u ka jatew ka se ka dɔn ɲinɛ san kɔnɔ n'an bɔra an taga Burkina Faso jamana kan ni waati na wulikajɔ bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ kosɛbɛ jamana lakanabagaw fɛ walasa bingana wale min bɛ ka ta k'u ka jamana kɔrɔnya fa sɛgɛrɛ ka se ka majugu daga bɔ u da la n'an bɔra yen nɔ an taga Beni ni dɔgɔfurancɛ in yɛrɛ kɔnɔna la yirala k'a fɔ ko ADF jatigɛ walekɛlaw ye wuli ka dɔ kɛ ka se ka maa 4 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na ni maa 4 na yirala k'a fɔ ko musolaka 2 ko olu b'a la a kɛra kamanagankoba ye ni dugudenw bolo n'an bɔra an taga Niger jamana kan Niger jamana kuntigi n'ale ye Mamadu Basumi a ye wele bila Mali ni Burkina Faso jamana ma k'u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko lakanabɛlɛ min bɛ ni jamana 3 in frontière la ko walasa k'u ka se ka jatigɛ walekɛlaw kɛlɛ ka bɔ ka jamana kɔnɔ ni waati in na an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kun dɛ Omu Dambele an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na yarabi Ala basigi lafiya Ala k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi jamana kɔkan na kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana ni ka segin a minɛkɔrɔ kɔnɔna na